Tora te bela beba wa dan so ni ko ni wa ti ni la amemide ame ko di wa jamana kono kere kere ya Bouaké dugukolo kan mu kan la se Bouaké ambi an ka soma denmisɛnninw de ko mɛn ni bɛɛ ko a ma ko Cheick Touré an ka na minɛnw ta ka bɔ Agnama dugukolo kan Abidjan dugu kɔnɔ ka Bouaké sɛgɛrɛ ka Simo sɛgɛrɛ jɔn de ye Touré ye Cheick Touré ye Abu Karangarachi la kalanden Abu Karangarachi o jɔn ye Abu Karangarachi o ye soma dɔ ye farafinna kɔnɔ yan n'a dogolen tɛ ka taa Côte d'Ivoire yan fɔ Mali sabula ale le taara Mali la ka diplôme ta somaya la o yɔrɔ la yen ka se Côte d'Ivoire kɔnɔ yan a sigini bɛ Bouaké a la kalanden o le ye Cheick Touré Abu Karangarachi tigi k'a dansɔgɔ ka ɲi ko ale la kalanden ni Cheick ye a bɛ baara la an bolo yan an bɛna kuma tin kɔ ale la sabula mun b'a faamuya o bɛna fɔ ko karamɔgɔ bɛ yen ko kalanden bɛ kuma na o tɛ a ko émission tɛ se ka k'ale kɔ sabula kalanden ni k'ale kanu a ka kalan kɛ ko ɲuman kɛ ale bolo komi Abu yɛrɛ bɛ an kɛrɛfɛ an bɛ ɲininkali tin kɔ la Simo dan sɔgɔ ni ko amba ni ko marhaba amba ngana e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Abu Kamate ka bɔ min ka bɔ Bouaké yan Belleville de la dan sɔgɔ awɔ an bɛ mun kɛnɛ kan yan bi ayiwa an bɛ n ka kalanden ka kɛnɛ de kan n'o ye ani Togola TV ka ɲɛnajɛ ye dan sɔgɔ an b'o kɛnɛ de kan bi wulada in na samedi wula in na o de y'an se yan dan sɔgɔ ne ba dakuruɲa fila jumɛn bɛ bolo k'a lase an filɛbagaw ma Togola TV kan lɛri ayiwa dakuruɲa fila min bɛ n bolo fɔlɔ an bɛ lamɛnni jama bɛɛ lajɛlen fo dan sɔgɔ k'an faw fo k'an baw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an kanubagaw fo dan sɔgɔ somaya ma nɔgɔn dɛ somaya ka gɛlɛn nka yanni n bɛ taa ni kuma ye dantigɛli dɔ bɛ n bolo fɔlɔ n b'o kɛ ka sɔrɔ ka taa ni kuma ye dan sɔgɔ ayiwa woro tan bi yan ka bɔ n ka kalanden yɔrɔ n'o ye Cheick Touré k'a don n bolo ko k'a di juru wɔɔrɔ tigi ma n'o ye Sumɛla ye a furusiri woro ka ba saba la o kan k'a k'o kɛ woro ji misɔngɔ ye o bɔlen kɔ a ye lase woro tan wɛrɛ bi yan ko k'a di animatɛriw ma n'o ye Togola TV yɛrɛ ye n'a a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani Fuseni ninnu ko k'o da e fana ma ke e k'o minɛ k'o ɲimi ka tila ka wa saba da o fana kan k'o di e ma nka min ye ŋɔnifɔlaw ka woro tan kɔfɛ ye ka wa saba la o kan ni malobɔrɔ kelen i n'a fɔ a tun y'a fɔ sokɔnɔ ɲa ma k'a bɛ Sumala furu siri a ka so dayɛlɛn don a ye waati o waati y'a ja lɛri fara sekɔni kan a bisimilalen don ye somaden bɛɛ t'o kɛ n ko somaden dɔw bɛ boli ŋɔnifɔla ye e somaw tulo bɛ na bɛɛ tɛ soma ye boli kurusɔnna bɛ yen somakɛ bɛ yen Cheick ye somakɛ ye n'i ye yan wulada in na n ko nin émission tɛ se ka fɔ ne kɔ tanu waati de bɛ adamaden na fɔ waati de bɛ mɔgɔ la n'i ma mɔgɔ fɔ a fɔ waati la n'o su donna kaburu kɔnɔ k'i bɛ sɔrɔ k'o fɔ o kɔfɛ e fitiriwale de ne Abu Kamate t'a fɛ ka kɛ fitiriwale ne Cheick Touré lasɔrɔ sira min kan n bɛ n'o tanuni bɛɛ kɛ
a bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'aw ka baro ye. Dansɔgɔ. Sabula an ka baara in ka gɛlɛn dɛ. Ŋana. Sɛki Ture. Ni ko. O kalanfa fɔlɔ. O de tun ye Ablaye Sanu ye. Ka bɔ a Ɲaso. O tanyara. Dansɔgɔ. A ti yan dɛ. A tɔgɔ de b'an da. A tɔgɔ jugu tɛ. Dansɔgɔ. Ala ka a layɔrɔ suma ye. A y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya ye. O Ablaye Sanu de ye Sɛki Ture ta k'a kalifa ne la. Ale bɛ a Ɲaso. Ne bɛ Buwake yan. Ne y'ale dɔgɔnin de ye. Ale ka kalanden ye Sɛki ye. Sɛki bɛ Buwake yan. Ne kan hakili to den nin na dɛ. Den mana ka se ne ma diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na ne k'o d'a ma. Somaya sira kɔnɔ. Dalu fara fɛn o fɛn kan. Nka o kalifa kɔnɔ den nin fana ye kalifa sira tagama dɛ. Kalanden bɛ malobɔrɔ ta k'a d'a ka karamɔgɔ fa ma o man ca dɛ. Sɛki Ture bɛ malobɔrɔ san ka di ne ma. Seli o seli a bɛ saga san ka taa di yan. Ne bɛ tagama la ni n ko taa malo di nasɔngɔ di muso ma so ayi telefɔni yɛrɛ tɛ tigɛ a bɛ se. Ɔ n'a fɔra k'o tigi bɛ ni animatɛriw bɛ ɲɔgɔn na Togola TV bɛ ɲɔgɔn na ni ne ma se ka na o ka ɲuman wale ɲuman dɔw ye ne kɛlen mun ye. O tɛ ne kɛlen fitiriwale. Ala k'an kisi fitiriwale ma. Mɛ min fɔ donso den n'a ba ye. Sɛki Ture ye hɔrɔn ye. Sɛki Ture tɛ soma filomani ye. Sɛki Ture tɛ bedu masikɛ soma ye dɛ. Ale b'a sɔn de kolokolo. N muso taara k'an to a b'a minɛ k'a d'i ma. N cɛ bolila k'an to a b'a minɛ k'a d'i ma dɛ. Soma sɛgɛnbagatɔ o tɛ se ka mɔgɔ bɔ sɛgɛn la dɛ. Ni kɔni ye Sɛki yɛrɛ sigilen ye i b'a dɔn k'a bɔlen tɛ Soma sɛgɛnbagatɔ fɛ. I na kuma nin faamu. Ni min ye n se yan dakuruɲɛ 2 min tun bɛ n fɛ ka da i ma o de ye nin ye. A bɛ tɛmɛ ni baro ye. A ye baro kɛ karataw la neritayi la dankun barika la faso ni basiw barika la baro bɛ diya. N bɛ fili ka bɔ kuma la nin yɔrɔ in na. Togola TV lamɛnbagaw min ye karangasi ye ka tanjolikɛ Simo ye komi an ka fɔ ala kalanden komi an ka fɔ ɲɛma k'a Dansɔgɔ ka ni ko k'a ni ce kalifa minɛ ko ɲuman na ani kalanden ɲuman kalanni la Dansɔgɔ ni ko. Dansɔgɔ ni ko Togola TV lamɛnbagaw waga 3 min fɔra ko Togola TV ta ni waga 3 gɔni fɔlɔ ta o wari filɛ nin ye Dansɔgɔ ni ko. Malobɔrɔ bɛ so kɔnɔ. Malobɔrɔ bɛ so kɔnɔ. Malobɔrɔ bɛ so kɔnɔ u bɛna fara nin kan a di Dansɔgɔ ni ko. Ok o yɔrɔ la an bɛna segin kalanden yɛrɛ ma sisan komi an ka fɔ ɲɛma ma n'o ye Sɛki ye. Simo Dansɔgɔ ni ko. Dansɔgɔ ni ko da. Fana e tɔgɔ ni jamu. Ne ye Sɛki Ture ka bɔ Mohamed Ture la ka bɔ Kadija Fofana la. Dansɔgɔ jamana jumɛn kɔnɔ. An sigiyɔrɔ bɛnna Côte d'Ivoire ma an wolola yan an mɔnɛ yan sinon an yɛrɛ bɛ bɔ Wasolon de Kabaya mais an wolola yan an fa wolola yan donc ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Buwake ma Belleville 2 précisément derrière Saint-Camille. Dansɔgɔ ni ko Simo yɔrɔ la e ɲɔgɔnna denmisɛnnin Soma mun de k'e bila somaya nin na k'i to sisanga nin na ten. Simo e Dansɔgɔ ni ko n'i y'o ɲininkali kɛ na o diyala n ye o bonyana ma. Simo ne wolola n fa ni ba fɛ ne bilala école de la chaque vacances an tun bɛ arabu kalan kɛ ne ka kuranna jigin ko 3 kɛ ne ka école kɛ fo bac A en littérature mais yan'o cɛ ne wolola ka n fa sɔrɔ dɔnnibagaya de la ne fa tɛrɛ donso di fana an ka du ye donso du de ye dɔnnibaga du de. Simo ne ka bac sɔrɔ ne taara vétérinaire concours de passer ne kɛra vétérinaire ye moi j'étais payé chaque fin du mois par l'état. Ne fa fatulen kɔfɛ o de ko fo ne ka sigi minɛnw kunna ne sigi kun filɛ sumaya la sinon a ma kɛ i n'a fɔ ne le wulila ka taa douana mais yanni n ka don sumaya la
ne fa in kalifa a yɛrɛ lakawuru ma a n'a yɛrɛ ka kalandenw a n'a tagamaɲɔgɔnw ma parce que k'a sababu kɛ soma yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ den kalan parce que hinɛ bɛ deli la hinɛ bɛ joli fana na ne fa ne kalifa Ablaye Sanu ma a b'an guru dugukolo kan n'o taɲala bi o tun ye kɔndɔrɔntigi ye kɔmatigi de tun bɛ Ablaye Sanu de ne kalan somaya kɔnɔ ni dosoya kɔnɔ ni dɔnni na yiri la sogofaga la mɔgɔ yɛrɛ bɛ don cogo di i bɛ bɔ cogo di Ablaye Sanu don bɛɛ jira ne la o bɛɛ yiralen kɔfɛ a fatula le 11 novembre 2023 an kɔrɔ yan nka yan'a saya cɛ ale ne kalifa Abu Karangazi ma karanfaw ka siya o tɛ se k'a fɔ ka ban dɔw bɛ Laginɛ dɔw bɛ Mali la an taara karanfa caman fɛ yen nka ko damina kana ɲina sabu kɔ ne karanfa ne kalifa Abu Karangazi la fo bi kalifa fana ma tiɲɛ ne karanfa tɛ lɛri na Abu Karangazi bɛ yen o bɛ ne jigi fa ya kuma jaabi y'o ye e dansɔgɔ ni ko Togola TV lamɛnbagaw ni yɔrɔnin o diyara n ye o dakuruɲa fila diyara n ye Seku Ture bolo ni k'o las'an ma Simo an bɛ fɛ ka dɔn e yɛrɛ la soma karamɔgɔ yɛrɛ min k'e bolo don yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔ o tɔgɔ bon min ka ne bolo don donsoya la o ne yɛrɛ woro fa ye parce que k'a sababu k'an ka du kɔnɔ hali sini ni den wolona i ka denkuli bɛ kɛ don min na i bɛ sigi kɛnɛ da o don ni sigila nɛgɛkɔrɔ o don i tɔgɔ bɛ da o don i ka sɛ bɛ faga o don ni kɔrɔbaya n'a y'i diya kɛ donso ye n'a y'i diya kɛ politicien ye o mako t'a la nka i ka sɛ bɛ faga i ka denkuli don ne wolo fa de ne ka sɛ faga o y'a sɔrɔ ne lɔgɔkun kelen ne wolonin ne ka denkuli don ne y'a sɛ faga an ka du bɛ ten hali sini o laada bɛ o ma tiɲɛ mais somaya yɛrɛ kɔnɔ ka ne yɛrɛ kalan somaya ni donsoya ni adamadenya tagacogo la ni basiko la ani kan ta ka yala Laginɛ ni Wasolo kɔnɔ Burukina ni Mali kɔnɔ o ye Abdoulaye Sanu ani Abu Karangazi olu de ne ta ka yara somaya yɛrɛ kɔnɔ ka ne yɛrɛ kɛ soma ye Simo yɔrɔ la e ka diplôme min sɔrɔ ka école min kɛ ni bɛɛ kɔfɛ mun kanu ka kɛ e tola somaya la k'o diplôme nin bɛɛ to yen k'o baara bɛɛ to gouvernement tun bɛ sira min na k'o bɛɛ to yen Simo ka sababu kɛ mun ye ne bolo fa sara ka fɛn min to a bolo o basiw tɛna ka siya olu tɛ sɔnna namara ma Simo i tɛ sɔnna filomaniya ma ne bolo fɛn tɛna ka siya fo ka tɛmɛ i ka faamu wa hali sini biganw ka di n ye n kɔni bɛ biga mara nka gouvernement bara a tɛ taga ka maramayi dan i ka faamu wa Simo gouvernement mɔgɔ tolo bɛ n kan na Gɔnbo bɛ baara bɛɛ lajɛlen na nka Gɔnbo tɛ somaya de kɔnɔ quoi Simo sira telen de na somaya yɛrɛ kanu don ne la ka ne yɛrɛ kɛ soma ye quoi sira telen min bɛ donsoya kɔnɔ ne ka donsoya diya ne ye ka sababu kɛ ne bolofɛnw tɛna ka siya fo ka tɛmɛ o ka keleya fanga fana ni ka bon i tɛ se ka to olu kɔrɔ ka baara wɛrɛ kɛ quoi o ɲininkali jaabi y'o ye Togola TV lamɛnbagaw o yɔrɔ la Simo ka ɲininkali jaabi mais an b'a ye a bɛ kuma somaya kan a bɛ kuma donsoya kan an bɛ fɛ ka ɲininka somaya ni donsoya kelen de wa fara-faraba bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ i dansɔgɔ ni ko Simo i dansɔgɔ ni ko ni na ɲininkali la diyala n ye o bonyala ma somaya ni donsoya ni bi tɛ an b'a fɔ kelen de hali sini kelen de nka Simo somaya le tiɲɛnen sinon donsoya ma tiɲɛ Simo somaya tiɲɛnen donsoya ma tiɲɛ donsoya tɛ se tiɲɛna donso kɔrɔlen de kɛla soma di ni ka ne bɛ kuma somaya kan n bɛ tila ka kuma donsoya kan ka sababu kɛ ni n'an bɛ soma kɔrɔ di mun di ka yiri dɔn ka kɔrɔ dɔn ka basi dɔn ka kɔrɔ dɔn ka laturu dɔn ka kɔrɔ dɔn Simo i tɛ se ka yiri dɔn ni ma taa wula la k'o y'a sogo faga o Simo soma tolo bɛ n kan na daga san nɔgɔ la a bɛɛ tɛ daga mako ɲɛ yiri dɔ bɛ yen a bɛ bɔ su fɛ de ne t'o yiri dɔn don i tɛ se ka yiri dɔn tant que n'i ma taa sogo faga tu kɔnɔ i tɛ se ka yiri dɔn n'i ma don wɔɔrɔ yiri bɛ kɔngɔ de la o ni ka an bɔra dugu kɔnɔ an donna Simo yiri de bɛ yan o Simo donsoya i tɛ se ka kɛ soma ye n'a y'a sɔrɔ i ma tɛmɛ donsoya fɛ somaw tolo bɛ n kan na ni nkalon don k'a fɔ somaw tolo bɛ ne kan na i tɛ se ka kɛ soma ye n'i ma tɛmɛ donsoya sira kan cogo si la a sira tɛ yen n m'a fɔ i ka sogo faga jagoya la dɛ n'i y'a mɛn somaya f'i ka yiri de dɔn i ka laturu dɔn laturu saraka bɛ bɔ ni yiri ye an yɛrɛ bɛ basi min sɔn Simo n ko yiri de bɛ sisi ka kɛ basi ye yiri min bɛ sisi ka kɛ basi ye ne ma taa wɔɔrɔ e so lɔnna kuma de b'o ye o i dansɔgɔ ni ko
Simo yɔrɔ la o jabili jalan ye an bɛna ɲininkali gɛrɛ tingo la tuguni dozoya e ka dozoya kɛ e ka kabako jumɛn ye dozoya kɔnɔ e ka mun kɛ dozoya kɔnɔ n'o b'a yira k'e ye dozo ye i bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛna wa Simo ni ko n'o f'i ɲɛna n'a y'o fɔli daminɛ o tɛ fɔ ka ban i y'o damadamanin fɔ an ɲɛna ka sababu kɛ seereyaw bɛ ne la yan Simo k'an to denmisɛnya la k'an to ekɔlidenya la o y'a sɔrɔ n ma se mugu ci ma ban ne ka sigi faga wulu la wulu kelen chasse taga wulu ne ka wulu ka sigi koron ka mina k'a faga ne nan sigi so kɔnɔ k'a fɔ n facɛ ɲɛna ko ne wolona ka sɔrɔ i b'a la nka ne bɛna tɛmɛ i kan don dɔ ne ko kɛ Simo o tɛmɛnen kɔfɛ sigi n ka sigi caman faga marifa la a bɛ naani bɔ Simo kabako caman kɛla dozoya la a bɛɛ tɛ se ka lakari min y'a ne basi siɲɛ 3 ka fɔ ne la o kɛla Buwake Kongo na o kɛɲɛnabagaw bɛ yen o donsow bɛ Buwake yan u bɛ se ka lakari nka ne ma don dozoya la sogo feere kama o de nana kɛ n ka kungo taga fanga dɔgɔyara dɔɔni dozoya gbɛn de i n'a fɔ nɔnɔ kɛlɛ Simo tɛ se ka fɔ ka lakali bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan Tubabu la mɛbagaw dansɔgɔni ko émission daminɛtɔ le ye nin ye an bɛ taa la dɔɔni ani waati min an bɛ tila émission na mais yan'o cɛ Simo da sera yɔrɔ dɔ ma sisan n'a ko k'ale ka sigi minɛ ni wulu ye a bɛ n'o fɔ an ɲɛna o sigi a k'o minɛ ni wulu ye o kɛla jamana jumɛn kɔnɔ o kɛla tu jumɛn kɔnɔ Simo o ye dansɔgɔni ko Simo o kɛɲɛnabagaw bɛ yen hali sini o dɔw ma sa o balolen o bɛɛ balolen de mɔgɔ kelen yɛrɛ ma sa ka bɔ o cɛ ma Simo n'i bɔra Buwake fɛ yan ka tɛmɛ Mankɔnɔ la Mankɔnɔ bɛ Sɛgɛla sira de kan Simo Sɛgɛla ne wolona ye komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na ne teriw bɛ hali sini Sɛgɛlakaw tolo bɛ ne kana ne n'olu tun bɛ wulu ta ka taa Kongo la o y'a sɔrɔ n bɛ ekɔli la kalan gbɛya Buguru ma n tun bɛ n ka ekɔliminɛnw dogo ka taa Kongo la ni n ka wulu ye Simo ne ka wulu mara wulu 36 36 chiens o tun bɛ mara la ne bolo olu kɔnɔ n tun bɛ Malibɔrɔ ta u ye kalo o kalo an taara Kongo la taara sogo faga ka un dimanche ka taa sɔgɔma ma ka taa fɔ ka taa su ko ka na se 18 heures waati ma ne ma sogo sɔrɔ don ne teriw bɛɛ ye sogo sɔrɔ fo ne kelen ka sɔrɔ ne ka wulu ka ca n'o bɛɛ ye ne arijɛgɛ fana ka teli n'o bɛɛ ye Simo ne ka wulumuso kelen de tununa ka bɔ ne ka wulu cɛ ma ne ko fo n bɛ taa wulumuso nin yɔrɔ ɲini n taara wulu sɔrɔ kuru kunna a b'a kan ka wo ci wulu b'a kan ka wo ci n ye wulu nɔbɔ ka taa wulu sɔrɔ sigi de jɔlen sigi kamalen wulu y'a blessé ka a mandimi wulu donna farawo 2 ni ɲɔgɔn cɛ sigi tɛ se la ka se a ma a b'a la ka essayer ka se a ma a tɛ se la fara 2 bɛ kan ka wulu kale ne sɔrɔ ka n teri wele n ko sigi bɛ yan a bɛ ɲa wulu kɔ ne y'a ye mais ne dogola a ma an sɔrɔ ka na sigi ni kolon an bɛɛ tun ye denmisɛnw an sɔrɔ an ma san 15 sɔrɔba ne y'a wulu de fana ye sigi kelen nin bila caman borola ka yɛ yiri la mais sigi fanga dɔgɔyali ne y'a kantigɛ ka senfasaw tigɛ ka sɔrɔ ka kantigɛ bese la an y'a ta ka dɔ dari sira la fulakɛ dɔ de y'a ta moto kan o y'a sɔrɔ moto yɛrɛ t'an bolo ka taa n'a ye fo Sɛgɛla dugu kɔnɔ ne taara ben fa kɔrɔ ko ne wolona k'i sɔrɔ sogo fa la nka ne bɛ tɛmɛ i kan don dɔ o don ne fa ye dugawu kɛ ne ye a kasila ɲɛji la Simo de ka dozoya diya ne ye quoi dozoya telen ne n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ o kɛɲɛnabagaw bɛ Sɛgɛla Nfasama bɛ Sɛgɛla Gbeseni bɛ yen Viki bɛ yen an ba dɔgɔcɛ bɛ yen Zumbak olu bɛɛ bɛ yen an bɛɛ ka tu basi ɲɔgɔn bolo Sɛgɛla ye o yɔrɔ la Tubabu TV lamɛnbagaw sigi sɔrɔla ɲɛ min ma nka n'a da sera o yɔrɔ de ma o ye e sigi fagako fɔlɔ ye wa o ye sigi fagako fɔlɔ ye a laban fana kɛlen o ye dɔ wɛrɛ kɛlen o a laban tun ye Simo n ye sigi faga Buwake yan Kongo da dɔ bɛ Buwake a b'a fɔ ko Agnanu Kongo Agnanu Kongo donso bɛɛ b'a dɔn u b'a fɔ a ma ko Tagbana Kongo donso bɛɛ bɛ Kongo da nin dɔn Simo mangoro foro de bɛ yen fulaw de bɛ yen ni fula bɛ tu kɔnɔ u tɛ wɛrɛ kɛ k'u ka misi lamini misiw bɛ to Kongo kɔnɔ ka yara sigi de taara ɲagami fulakɛ ka misi cɛ ma dɔgɔkun kelen fulacɛ ye misi wɛrɛ yaramuya semaine kelen a tɛ bɔ la ka taa wɛrɛ la sigi kama Simo kuma sera ma don min na an ka kalanden sigilen filɛ nin ye a kuma sera ma teriba fɛ k'an lɔn to lɔgɔ la an jɔla an bɛ sanni na fulacɛ in ye ko Simo i ka numéro tun n'an bolo ko sigi bɛ n ka wɛrɛ la ko nana donsow kɔ ka taa faga n ko Simo n b'a faga bi n b'a d'i ma bi n y'a faga olu ka d'a ma bi o sigi kun bɛ so kɔnɔ ye jigitigiw tun bɛ o don
o ye seere dɔ ye kɔni ko sigi in taara sɔrɔ wɛrɛ la sigi ye ne ye a bɔra misi gurupu cɛma a bɔra misi gurupu cɛma a taara lo a kelen na danna n y'a fɔ ɲɛna hali ye kote in ta dɔn ye kote dɔn ta parce que a b'a dɔn k'a bɛna faga n'a ma bori a bɛ faga walima a b'an dɔ faga don sumo baara ni tɛ don a la ka miiri saya ma an ka baara n'i b'a la i bɛ bila a la de ko i b'a la saya ni balo de kan i y'a faamu wa a fɔ ne yɛrɛ ko 21 mai ne ni sigi ka ɲɔgɔn bɛn Sékou Touré kɔfɛ misi wɛrɛ kɔfɛ ye ne sigi bɛlɛn ka bɛlɛn sɔmɔsun denni dɔ bɛ yen a buru kelen jigin bɛ duguma dɔɔni n ye marifa sigi sɔmɔsun kan n ye sigi Tinbugu la yɔrɔ bɛɛ a kulela a girinna kasi ma a n'a basi yiriboro nin na a bɔra ka don yɔrɔ la yen taara donso wele n ko n ka sigi faga karamɔgɔw nana ku tigɛ ka di yan Simo o kɛra Buwake yan an tɛ se ka don a bɛɛ la sabula Togola TV lamɛnbagaw sigi filanan faga cogo filɛ an bɛ sigi Simo ɲininka e gɛrɛsɛgɛ donna sigi joli de la waati nin la ka faga donsoya kɔnɔna na wa Simo ko kelen maloya ne la wuya tibijɛ maloya ne la parce que buna adamaden bɛ sa ko ma kɛ n ko de f'i ɲɛna ne ka minɛnw tana de ka siya a tɛ sɔn wuya tigɛ ma a tɛ sɔn nkalon tigɛ ma min se b'i ye i b'o de fɔ Simo ne ka kala daminɛ ni bi cɛ n ko n ka kala o ye n don ni donsoya kɔnɔ ani bi cɛ Simo ne ye sigi 5 de bin a ma tɛmɛ o kan wa foyi fana ma bɔ o la nka sigi 5 kɔnɔ ne yɛrɛ 1 3 faga 2 bɛ an jɛnna o la k'o faga n bɛ telen ka tiɲɛ f'i ɲɛna n kelen tun bɛ se ka fɔ n ko 1 bɛ k'a bɛɛ faga dɛ an jɛnna 2 la k'a faga o kɛla Buwake yan Buwake donso b'o seere Togola TV lamɛnbagaw dansɔgɔ ni ko an tɛ se ka o baro kuncɛ ten ni an ma sigi faga fɔli kala jurufɔla dɔ b'an bolo yan bi n'o ye ko Buwake Sumaliyaba n'o ko Sumaliya Kone jurufɔlaw la jurufɔla de bɛ wa dansɔgɔ kan ni ko kan ni juru ale ni jɔn de bɛ yan n'an ko ko Buwake Buwa ne yɛrɛ kanuba dɔ de bɛ an ye ko fɔlɔ Zenola a kɛla kanu ye o kanu tora an ni ɲɔgɔn cɛ bi o yɔrɔ la an tɛ Zenola kuma fɔ n'an ma vie fo vie Jakite kɔni a n'a bangebaga bɛɛ a n'a facɛ Sikiriba donso bɛɛ fo nin yɔrɔ na émission kɔnɔ a dansɔgɔ ka nin fɔ jurufɔ bɛna sigi faga juru dɔ kɔgɔri seconde damadamani kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka kuma kɔsigi Simo ma dansɔgɔ nin ko Suba kan facɛ dɔgɔcɛ ye tɔgɔ fɔ Togola TV lamɛnbagaw a dansɔgɔ ni ko min ye sigi faga juru ye donso juru le ye sabula sigi faga a ka gɛlɛn donso ni gɔnifɔlaw cɛ mais somacɛ kamelenden fitini ale sila ka nin kɛ wa dansɔgɔ ka nin ko o yɔrɔ la an bɛ ɲininkali tin la sogo faga kɔnɔ sigi kɔfɛ a ka sogo dɔw faga wa an bɛna ɲininka o la nana sigi faga nin kɔfɛ e gɛrɛsɛgɛ donna sogo gɛrɛw la wa nana dansɔgɔ ni ko diyala n ye o bonyala ma e ko nana n ye sogo misɛnnin caman faga n ye sogo misɛnnin caman faga nka n kɔni ma wara faga ka yeba mɛ n ye sogo faga o faga cogo yɛrɛ ka jugu ni wara ye o sogo dɔw ka farin ka tɛmɛ wara kan nka n'an yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na nin n ka sɔnnikɛda de ye yan ye n bɛ sɔnni kɛ yan nka yanni ka loti ne nana ko a Buwake yanni la lotissement cɛ n hakili bɛ minan da min na minan 12 yɔrɔ nin a gazelle Kongo da nin an bɛ Kongo bolo nin yɛrɛ kɔnɔ yan o nin tɛ wolow la o nin tɛ kɔkunnaniw na o nin tɛ kɔɲina la sogo misɛnnin kɔni na yan n ka caman faga yan o nin tɛ n taara yɔrɔ jan minnu na o kɛla ka ye Simo o yɔrɔ la o yɔrɔ jala n ye an bɛna don babu gɛrɛ la dɔɔni mais n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ e ka nin bɛɛ lɔn sogo faga la ka nin bɛɛ kɛ sogo faga la
muke do somayara bi itala minɛnw ta k'a sigi n'o ye komi i bɛ to k'a fɔ ɲɛma k'i la minɛnw la ko ka gɛlɛn mu kanu k'e bila o la i dan sɔgɔ ko Simo foyi ma ne sigi o la ka sababu kɛ buna hadamaden ni ma ɲa ko min kɔ i bɛ k'a yɛrɛ yɛrɛ de ye ko ni ma ɲa kɔ i ka k'a yɛrɛ yɛrɛ ye ne y'a f'i ɲɛna sisan ne wulila ka n fa sɔrɔ dozoya la ne n fa sɔrɔ dozoya la ne yɛrɛ filɛ dozoya ni sumaya kɔnɔ o kun tɛ ko wɛrɛ ye ne wulila ka n fa sɔrɔ dozoya de kɔnɔ ne bɛ kan k'a moderniser de ne fa ye ne bila ka taa kalan kɛ maa minnu fɛ yen olu tun tɛ dozo ye o olu tun ye somaw de ye nka olu tun ye ne fa tagama ɲɔgɔn de ye olu de ye sumaya taga sira yira ne la ka sumaya taga cogo yira ne la ka sababu kɛ ne fa sala ka n fa sala ka minɛn min to yen parce que n fa balon de n mɔkɛ sala ka minɛn min to n fa bolo ni n fa di ma o minɛn olu n'an sigila ka sumaya kɔnɔ an ka génération bɛ niveau min na sisan o de ka di an na ni dozoya ye parce que ka sababu kɛ ne tɛ sogo feere la ne tɛ sogo feere dozo ye ne bɛ sogo faga n b'a ni sigi ɲɔgɔn na n b'a ni kalanfaw la n b'a ni ŋɔnifɔla la mɔgɔ bɛ dunkun de sula wuli diɲɛ na k'i bolofɛn kana to yiri la fɔlɔ la an kalanfaw tere la o tun bɛ waso ni dɔnni ani kɔrɔtɛ ani dabali de ye anw tere la suma denmisɛnw bɛ kan ka waso avec les biens mɔbili ni du suma denmisɛnw bɛ kan ka waso n'o de ye donc kɔnɔla la an ye dozoya ta bolo kelen na ka sumaya ta bolo kelen na parce que n'i ma ɲa k'i bɛ mɔgɔw mako ɲa k'i to tu kɔnɔ tuma bɛɛ mɔgɔ tɛ se k'i lasɔrɔ réseau tɛ yen donc i bɛ dɔ kɛ so kɔnɔ i bɛ dɔ kɛ tu kɔnɔ hali sini n bɛ taa Congo la dɛ Siko. Togoya TV lamɛnbagaw n'a da sera o yɔrɔ ma ni o min ye dozoya ni somaya k'a k'o kanu o yɔrɔ bɛ an hakili jigin ne yɛrɛ kanuɲɔgɔnba dɔ la n'a cɛba dɔ la n'a cɛkun dɔ la n'o ko Seku Yamaya de Kajana le prince malien k'a dansɔgɔ k'ala foli b'an ye k'a barika olu na ŋana dansɔgɔ kuma o yɔrɔ jala n ye n bɛna ɲininkali dɔ le t'i la tuguni somaya nin kɔnɔ e bɛ mako jumɛn ɲa somaya nin kɔnɔ i bɛ rôle jumɛn le jouer somaya in kɔnɔ sabula mun yɛrɛ le ye somaya ye i dansɔgɔ i ni ko ŋana i dansɔgɔ ni ko ni taa ni gbini i na question posé la a diyara n ye a bonyana ma mais ni ma fili ni ma ɲina question fila de bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ nka n bɛna fila bɛɛ jaabi di ma ni karamɔgɔ sɔnna ka sira di ŋana somaya tɛ ko wɛrɛ ye somaya de ye i n'a mɛn somakɛ dozo kɔrɔlen de bɛ kɛ soma ye ŋana dozokɛ kabi y'a sɔrɔ basi t'a bolo jo t'a bolo dozokɛ bɛ taa sogo minnu faga tu kɔnɔ a b'u sogow le geren ta o sogo min bɛ dalu d'a ma a bɛ kojugu min ye tu kɔnɔ a bɛ jinajugu min ye tu kɔnɔ olu jina de bɛ lɔnni di dozokɛ ma dozokɛ bɛ n'o sogo olu geren de bɔ k'aw kɛ jo ye k'i sigi a kan o jinaw bɛ yiri min d'a ma dozokɛ bɛ n'o de pratiquer dugu kɔnɔ n'a taara Congo la ni sa y'a kin a bɛ yiri min bɔ k'a yɛrɛ furakɛ sa kinda kama a b'o to a kɔnɔ ni dozokɛ kɔrɔla ka se yɔrɔ dɔ la ŋana a tɛ se ka taa tu kɔnɔ tugun ka sababu kɛ kɔ tɛ sɔn kɔrɔ ma ɲi dozokɛ kɔrɔlen a tɛ se ka taa sogo faga tugun ale tun bɛ basi min sɔn sogoko la fɔlɔ a b'o de sɔn commerçant ye client ko la somaya nacogo filɛ nin ye a tun bɛ basi min kɛ ka sa kinda furakɛ a b'o basi kɛ ka banajugu furakɛ dugu kɔnɔ a tun bɛ wusula min kɛ k'a ka marifa wusu a b'o wusula kɛ ka mɔgɔw tanga ka bɔ sukɛ ni sumusow tɔɔrɔ ma fo ka taa se a saya ma a tɛ kɔrɔbɔ a tɛ malo parce que sababu kɛ retraite tɛ lɔnni baara kɔnɔ somaya y'o ye dozo kɔrɔlen de bɛ kɛ soma ye o de la n tɛ se ka kɛ soma ye n'i tɛ wula dɔn soma tolo bɛ ne kana i tɛ se ka kɛ soma n'i tɛ taa tu kɔnɔ dozo kelen mana ye yɔrɔ o yɔrɔ soma 100 bɛ yen soma 100 karamɔgɔ dozo cɛ ye olu de bɛ yiri bɔ ka d'a ma olu de bɛ yiri yira n na dozoya b'o kɔnɔ maintenant n'i ko somaya kɔnɔ ne bɛ mun ɲa n bɛ mun tiɲɛ n b'o f'i ɲɛna o question fana diyara n ye o bonyala n ma Simo o b'a fɔ bara dɔ ma ko bedu magique Simo ne t'o lɔn o dalilu tɛ ne bolo n tɛ se k'o kɛ o ye ne kaɲala ko ye ne t'o lɔn
multiplication d'argent Simon neto lo o lon tenebro o kejo tenebro ko nga Simon muso banaila ibe fe ka furu ka mina ka dima so mo ye bori ko ka furu na furu bo yere kun ka furu ka dima se bene karamo ko dia ko Simon banabagato beni dotoro ka londi ko ya million cha besa Simon mo te kuma ka nyina ala ko parce ala te mo fa ka fimana kafa Simon londi la mo mi ma ko ya million cha besa parce ya bana juga Simon me se ka la wuri ka bla singa ko mo ke yiri la ka ko nata lo sini ne be so ko lo la tula karamo ko kono banyo madoguma o langui ma do sala do baloni ko ali sini karamo bala ka donu bla ali sini ka sababu ke mu ma yada makafa tola te la me ba o aka si mo sheko makame sabula somaya udabola mo mako nyaw kama aka doka doze aka doka somaya la adasela yoro do ma sabula date sika sa be ma na ko kama be fante boyandu émission me ni ka se a chayoro la mais ya ni émission sa chayoro la sabula ningali do ngalo ningali do bala ka kala lerina amalo abena kenyema amala bala soro nyema oyoro la ala numéro le sans faire conséquence nga ala numéro le la publication ka sans faire mais claque ala numéro di ama ni mi makolo la chèque la obese ka wole ole numéro o jume o 00225 07 78 93 15 49 mais c'est quand 00225 07 78 93 15 49 ni ko wole leri ibe chèque so ni ka wele na ma soro obe réseau ko e ko fe ya se ibe na la soro e dan so ni ko oro la me ko se ki simu ko ka kala ka ni ngal do kren kra nana ya so somaya ni kono e ka de ku do so akono wali ma e ka ere do so akono wa ngana ida so ni ko o diala ni obunyala ma ko ni nyininga somaya kono nye degu sura kono wan manin de la ka hera soro shimo somaya kono nga degu min sura tesi ban fola shimo somaya fana kono nga hera min sura tesi ban fola shimo ntena ta yoroja mais exemple kelen doronta jigitu de maraba signi flan korea mombri ka tono kanile ka le tono kwa yere ka mombri to be garage la alibi kanto wangolo saraka o kala neni ali wa sura metala foli la ko ala mombri garo yorobe ga karta parce que mombri tout se ka borutu ka karta ka to foli ke wangolo ka kwase kana simongo ye sumaya kono simongo ye kele sumo sumaya kono a flanya kono o jene marala dugu be ko siasu an dugu tala siasu ba asila kogo o kan su kelen shi kogo simo ne dona o termina lala o termina wa so ja kakao achete baro lanibe simo baraka o frila achete a porti makana mugu chine la na sham kono me kise manem la me ka baraka o la kadi soma o hotel be sino wa fo hotel Sozani no sela wa jira nyininga chaque tour ya bena nyafo comme kela odon hotel Sozani hotel dogonte korogo ka ba don o kela simo ko chama kela suma kono a betese ka lakali parce que suma yere gbelema yoro kunshi ne ka kunshi sama ke kaba danzo suma demiseni mana kunshi ko kelen yere ke be bla chokoroba chema donc antese ka kuma ka share nkara mo abu sini filan me domina moto ta kameta wabe abula o janjo abo kala ma be bo kala ma sibiri tube odo o masela karma kenega kuma ne boyi danzo ni ko to wa te be ba o ni ngali jalanye ni kuma jalanye o yoro la ni yakili digila soma demisenu la te ni yakili rebe jigi ne yere la komotigi la no yi issue sidibe ko na sedu denche adu mamaji la kalande bagar to la kalande depuis anyama du ko kan saya sira tigi koni dibi ko tigi ka fonni ka danzo ko ni ko ka na ka to menda to jugu tenda mana danzo ni ko somaya kono o ye somaya ko galando ye a chefaria ko do ye ni mu kala mais ngana e kan nu beke nunu be kono ne dola barala kata soro sabula bi somaya la ire ka fo yoro to soma o le ka somaya to chembi wallahi sabula a ko shama ba kono bi ne dola o barala kata o ko nasgu nono do ye bara kono
ebe muke e akili juma ebe yoro na ka di soma ma o kana ka comportement na sugu mita soma ya kono sabula bi vraiment to na sugu bela soma o la bi no yo jogo na sugu beye ka soro soma da meto ya mumi kalama afa o terena bemba o terena e dan so ni ko na dan so ni ko question fo diala ni ma ni kramo dina ka sira di fana bon duma tini fe ka fo 600 soma o ye parce que ni mo 600 soma o ni kanten koro ma nganten fauma sumo kuma be mo gomla ni kam flan de ma ko soma koroba hal no te tianga déjà an wurna ko soro lawo an tise ko lulali no lu terra no malali an ne teno lulali o tise ka kew vraiment jogo to la nga sibo ngon nya flan première génération présentement nous be soma la ne ka génération na ko ma fu nyene soma ya kuma chama o dobala mais c'est la mille là kan ka fo sibo e kina wa barake sibo mais c'est ka fo o kina wa barake na furu bete duntai na for bete duntai o kina wa barake o kana kina ka bawarim la ka dun o kana kina ka shewarim la ka dun simo kana kina ka daga warim la ka dun tiante femina tianta la tese ka ta tianko tianta la ko ni tianta la fon tese ni ka abana tese ni ke simo beni re to doni ko ne kramo ko ni ma ko ni tala siten keme fa ko jila i ka doke wa ngima fo ke ko loni re bodi ni te femilo fon talon doni to re doni 600 subaw o client wa warna ko barake ni warte client buro nyama ka barake nga ko na client wa wardum ni ka mo mi makonya simo na ka loya simo na ma loya toni alaye i resi me feminu kuna ni lani do la fe o feminu na kala bena ko se klinika wardio o client ka barake réseaux sociaux fana ka dobo kuma bala kuma be mo mla simo fembe ba denwolo kuma kelimba ba wolo suma tolo bin kana suma do be suma la tena do detail la be client ka she warum la ka dum ka ba warum la ka dum suma fo ko suma ba barake o drone be ne buru ka fo nyene do me buru ka fo nyala bisa suma ya la ka yirwa ali bisa génération be na ko fa la ka kanu do fana na anu wuruna ka min sura sira ka lu kanu do na chogo mina nu banu ko fa la ka suma ya kanu do lu la o do de be ne ka ke ala ka yirwa ala kana suma korbo ala kana korbo sufa ala kana korbo trefe o do de be ne buru parce que ne dairi me be suma ya de kono suma on te metier brela no te Ula tebe la meba o émission sera a chawati la ameni nga labando tingo simula o ko fe abina folikan ayre akili be mo mu la ni andama so lu to ma ni akili rebe kuma mu la ka la se na andama so ma ayre bina so ro ma ko fo laban ka folikan ji to la tebe fleba la jembe ma mu ba fla leri na mu fana bina émission ka ko fe alaban ro la mu be fula ko befo ni wati ni kono simo oro la ngo le fo ibena kuma kandoji fo kandoji ala be bako ma kuma mi rebe le kono ka lase mogo ma en fleke bako ma jansri ke nani bela ikra mogo mu be ni be se ka mu fo ira be se ka fo kandu mu ma krekra sabla ite na se ka be to fo ya klibe mu na leri na be se ka ke kuma ro bi kono ka fo ma andu damaso roma contenu de wati na to ya ko so ida zo iniko Sumo ida sogoli ko Togola TV lamɛ baga cɛ fara muso kan ko n bɛ Togola TV lamɛ baga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan n ka min dɔn tɛ min lɔn n b'a bɛɛ lajɛlen fo aw kɛyɔrɔ n'a sigiyɔrɔw la parce que ka sababu kɛ lɛri na aw de kɛlen bɛ k'aw ka ciw to yen ka segin k'anw lamɛn donc aw sɔrɔ t'an bolo n'an ko an b'an jɛɲɔgɔnw n'an kanubagaw fo lɛri na mɛ n karanfa fo min ye Abu Karangarasi ye ka sababu kɛ karamɔgɔ bɛ taa ka baara to yen k'a ka cila to yen ka na sigi kalanden ka cila la n bɛ Dara fo n'o ye n ka kalanden ye n'o ye n jɛɲɔgɔn ye n bɛ Jigitugu de Maraba fo o ye n filanteri ye Sibiri o ye kalifa ye ni ne tɛ yen nin bɛ yen a bɛ ko dɔ balon dɔn Fayi o ye n jɛɲɔgɔn ye fana ye n filanteri ye n bɛ karanfa fo min ye Adama Tarawele ye ka Kɔrɔbɔ Ninbe fo ka karamɔgɔ Gilbert fo ka karamɔgɔ Sisi fo ka Madu Dra fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka karamɔgɔ Ali fo ko a barika bonya la longo don a barika bonya la waati bɛɛ n'a ma ko jɔra lɛri a barika appel décroché la n bɛ Ladinɛka bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔ Manden fo ka bɔ yan fo Mali la ka karamɔgɔ Musafu fo Fala Keyita denkɛ karamɔgɔ Jayi o fo ka Kurusala Jawoyi fo o ni n da ma se min tɔgɔ ma
fili be mɔgɔ sɔrɔ fana nda sera min tɔgɔ ma nda tɛ min tɔgɔ la a bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ foli kɔnɔ Simo dɔrɔn de bɛ ne fɛ k'a fɔ Simo o cɛya ban bɛɛ kɔfɛ ani o somaya ban bɛɛ kɔfɛ baara kɔnɔ ne le yɛrɛ dula baara kɔnɔ m'a fɔ ni karamɔgɔ bɛ yɔrɔ ni nɔgɔ filan soma bɛ yɔrɔ min na juru jumɛn de bɛ ta k'e sɛgɛrɛ k'e ni soma dɔw bɔ nɔgɔ la ni mun bɛ mɔgɔ la baarakɛ wari min na n'o t'o la baaraw kɛ Simo ne ka jurusɛn kelen don ne ni soma denmisɛnw cɛ o ye kɔndɔrɔn fɔli ye ka sababu kɛ kɔndɔrɔn tabaga ma siya n ka marasa don ne ni soma denmisɛnw cɛ ka sababu kɛ n ka rébellion kɛ n ka mugu cɛ Abidjan c'était élément de tracteur i ka faamu wa tracteur rébellion mɔgɔw b'a lɔn Jesco la an bɛ taga tɛnti jeunes kunbɛn Jesco la on a fait une semaine de Jesco à Ilibou on rappelle ni k'i kunkolo wuli sniper b'a tigɛ Simo o kɛla donc marasa an k'o don ni soma denmisɛnw cɛ n ka kɔndɔrɔn fɔli don ni soma denmisɛnw cɛ Simo mun ne ka donsoya diya n ye n ka sigi faga dɔw ma sigi faga ni n ka tana dɔn ni ka dɔn i bɛ sa o de kama donsoya diyala n ye quoi parce que dɔnsen dɔw bɛ yen ne bɛ se ka don soma denmisɛn dɔw tɛ se k'a dɔn ka sababu kɛ n ka min kɛ i ma kɛ Simo e ko yɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye ko ni e ka sigi faga ni ka dɔrɔn dɔn ni min ka ma faga n'o ka dɔn k'o bɛ sa mais baara dɔw la an b'o ye f'a bɛ kɛ mankan a bɛ kɛ komi o ye bolokuru wuli la ka sɔrɔ kara tɛ bɔ la nɛri tɛ bɔ la mun de b'o kɛ bon Simo i mana ɲininka o diyala n ye bonyala ma sisan ŋɔnifɛla mana tɛnɛ fɔ ne kun Sumana tɛ ŋɔnifɛla nin ya ni Sumana tɛnɛ fɔ ne kun sisan ne b'a dɔn Sumana b'a dɔn ko e ma sigi faga ne y'a faga ne bɛ kan ka n tɛnɛ dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn clairement ko e tɛ se k'a dɔn mais e tugula ne kɔ ka sababu kɛ ko ne ye terikɛ ye o b'a yira donsoya kɔnɔ ko ne tɛ foyi ye Sumana yɛrɛ tɛ foyi ye ni ne ma se ka ko kelen yɔrɔ la ŋɔnifɛla kana ka dɔ k'i la n'ale dɛsɛra ne b'i bilasira n'a fila bɛɛ dɛsɛra don Simo an tɛ se ka dɛsɛ dansɔgɔ ni ko karamɔgɔ b'an na Simo karamɔgɔ b'an na o balo nin dɛ dansɔgɔ n'an ko an b'o bɛɛ tɔgɔ fɔ a bɛ ban dɛ karamɔgɔ b'an na fo y'a fɔ Gambi karamɔgɔ b'an na dɛ dansɔgɔ ni ko tɔgɔ lamɛnbagaw émission sera a cɛyɔrɔ la Simo côté olu tɛ se ka dɛsɛ i la sabula n'ale dɛsɛra gɔnifɔla tɛ dɛsɛ ni ka n tɛna dɔn ne kɔfɛ o kɔrɔ de ko ne tɛ fɛn dɔn o kɔrɔ ye ko min yɛrɛ bɛ kan ka fɔ o tɛ fɛn dɔn dansɔgɔ Simo o soma juru ni o tana komi an n'a gɔnifɔla bɛ yan n'o ye Sumalaba ye Buwake kɔnɔ ani Buwa u bɛna an bɛn sira ni cɛ juru ye ka juru ta ka na ŋana sɛgɛrɛ a sigiyɔrɔ la ka dɔɔnin fɔ a kun olu yɛrɛ ka ŋana lɔn ɲɛ min ma fana u bɛ se k'o dɔ fɔ a kun k'o cɛ juru fɔ a kun komi an da sera yɔrɔ min baro ma k'o jurusen fɔ ni ŋana bɛ se k'a dɔn n'a fana tɛ se k'a dɔn sabula togolatɛmɛ fana lamɛnbagaw bɛ yen n'i fana k'a fɔ k'a sɔrɔ i m'a ko kɛ k'a wuli k'a dɔn olu fana b'i bɛn sira ni kɔmatɛw ye a dansɔgɔ ani ko Simo an ye bi baara la yan bi an bɛ fɛ ka i na kun dɔ yan sababu min k'i lase yan dansɔgɔ ani ko ji o lasali ma ni sekta tɛ kelen ni sekta tɛ kelen an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ni nale an n'a ye voyage la bɛ ci n t'alu kɔrɔ n t'alu fila sɔrɔ ka taa baraka wa dansɔgɔ an ye ɲɔgɔn faamuya voilà kuma jugu foyi tɛ c'est que Simi a bɛ min fɔ chaque bana kuma bɛ fɔ la mais an y'a fɔ soma ye o an ye ɲɔgɔn lagbasi dabila a yɛlɛ misitigi ye ɲɔgɔn lagbasi la wa chrétien ye ɲɔgɔn lagbasi la wa mais n'an yɛrɛ banna ɲɔgɔn na o jɔn bɛna n'u ta kɛ o dɔrɔn pe de ye ne fɛ ka las'a ma hali bi sa Togola TV ala ka lawasa ala ka caman fara kan an ma ko sɔrɔ la an ka ko wɛrɛ sɔrɔ la kɔ ka na k'a kɛ i nana mɔbili la k'an viɲɛ sisan an bɛ Buwake karamɔgɔbaw bɛɛ fo ka marabaa dusuba fo wala Barasu dusuba marabaa dusuba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ n petit frère Marabu Seko tɛ a foliba ye karamɔgɔ kan ka je fana bɛ yan Marabu Seko ye foli de Togola TV yɛrɛ bolo i ni ce kulu ani tile cɛ ko ni ko dansɔgɔ awa n cɛ somɔgɔw amina ŋana e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Fayi Tarawele ka bɔ min ka bɔ Buwake an bɛ mun baara la yan bi ne wulila ka na n jɛɲɔgɔn kɔ a dansɔgɔ n kɔrɔ kɔ n taama nɔgɔ e jɛɲɔgɔn tɔgɔ ne Sɛki Ture
D'accord, on a flag mais bolo ka la chef tour. D'accord, on a flag min boro yarabi albisa fitini boro ka dogo. An jemi nyama yarabi albisa ala do faraka. La sabar dan. Ka boake somani boake dozo kan farano kan ko la tani. O do libini boro. Oro la ebe se ka d'accord on a flag mais fo soma on Côte d'Ivoire du kolo kan Côte d'Ivoire kan Afrique jamana diansreki na nyire bela ebe se ka la jikan me di soma dimsenu masabla ne nyeba la be dimsenu soma dimsenu ye akanu be no la jenye abe ko kala adan so ni ko ok ne be se ka la dil kan di soma dimsenu ma uli sabari bon oui sabari oui TikTok je les vois trop sur TikTok yada soma te yada fe soma ko sabari ibe se kulan o ya tuni kan iba nyana bo yoro la donc we no do ya dabla TikTok kan danzo sabari dron o sabarta iniko oro jarani danzo iniko ana iniko danzo so obe ya no ba simo to ni jamu to sibiri sirwe kabami abo koroko dugulu ka muki la se boake dugukolo kono bi kan sigero ke boake kama soron wurla boake kono ya danzo ambe bara jumel kan bi bon ni kan be bara kan bi ambe suma bara de kan bi ni ko ka jona bara yi o shek ya bara yi ko danzo kan ni ko ibe se ka dakuru nya fla jumel di fo shek kan lerina dakuru nya fla me se ka di shek ma ka foko ay be kelima danzo ay to ya suma ya kan ko kuma an kuno lame ni ame suma ibe sigi ibe ko ibe kolon ya kuma manchare o bana min ko fe ni ki bo me ini mo ko te ya be te tanya fe anu be suma demison ni ya an ka do dakele ka bo dakele ka fara nyogo ka ni wura bi ni ti ko te ni ki bo lame itena ke fe ifna na fe soro o fana tena tula o te suma an wura kan fo soro suma la kan koro soro suma la kan dogo soro suma la mais bi suma ya baraka dagbasi le ni ma wuri ka sigi portable kan ko a droite a bolate an to la de an te se ka min ke an ta fo an be se ka min ka ma le fo ka sigi ko te a droite a bolate an to la ibe suma ba kelen ke ɲɔgɔn kan suma denmisɛn ba kelen ɲɔgɔn kan bi ko contrôle min ku suma denmisɛn taara contrôle ta a tigi man ca dɛ abu karagaji a karamɔgɔ le an tɛ se ka pan ka kuma caya ka tɛmɛ ale kunna ale y'an karamɔgɔ ye voilà donc ale yɛrɛ bana kuma bɛɛ la an tɛ se ka kuma ka tɛmɛ o dɔrɔn ye ne kun ka fɔ an ka bɛn ɲɔgɔn ma an ka don da kelen ka bɔ da kelen an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ye jɛkulu ye an tɛ fara kunna ye ni min ka min kɛ mɛ min na n'a ma ɲa i b'a tigi wele k'a fɔ a ɲɛna a bɛ ten o de bɛ ne fɛ k'a fɔ o la tebe lamɛnbagaw ye émission 5 ye a cɛyɔrɔ la Mamariba, nazo damala, mujo mamariba. Ne dama ba, danda damala, ya. Mamariba, nani dama mamariba. Ne dama ba, nani dama mamariba, danda damala, mujo mamariba. Ne dama ba, danda damala, damala de, tukutala de. Mamariba, nani dama mamariba. Ya. Nani dama Mamariba, danda damala, mujo mamariba. Ne dama ba, danda damala, damala de, ya. Mamariba, nani dama mamariba. Ne dama ba, nani dama Ya. Mamariba, danda damala, mujo mamariba. Ne dama ba, danda damala, ya. Mamariba, nani dama mamariba. Bebe wala. Ne dama ba, nani dama Mamariba, danda damala, mujo mamariba. Ne dama ba, danda damala, ya. Mamariba, nani dama mamariba. Ne dama ba, nani dama
babu gomo be mi ya be mi za ne ko man zigili ki se ma ge Allah bala ndo ga ila dan ma be mi dan ko sa ba bala ya na da mai go be mai go be na la ai ba duro go me be mangara dan na go duro bina be mangara ya ga sala kan de bala ma ni wa ba mara go me ba mara zabi sadi ko mo baratno ka bo wazulu dawo na ga ina sa ga be dawo na ga ko mo be mi ala kamara bu be mi kamara bu ke ndu ko mo bla ma jele ma su bilin za abara ko ngolo ma jele ma koro ko abe ko ma jele ma wu na wala bara wu bla ngolo abe wu ko bla ni wala wu kamara bu bla nda kamara bu bla bara ba dawo la su ko ma su dawo ga ina su no ma ni su no ba fe ni ba de dawo ina ko no kamara ya ngolo sabiri bina be manga kaya ila ko ya be bina we dole bina ba no ma ko ma ni na me ya tamadiri ni joma manga ni ko ni wala ni kuma tigi te ni ka bo kazala kala duni gini wala ni shiro mana ma ba bara do ya da bara no mana na jala le abu kama de ko bonne mana do ya le ya do je manye ni ma fena mure du mo zai ko don ya ni wala ha da ni le ko mamma ga ya ba ni ko mo ko bari ta ya ni ko mo ni ya ni ko mo ya ni wala je ya da ni mo za wari je ni mo za ko lo Kuna kuma ta kurabala la kuna kada dambe ngoro kuma mawlera ka kuna kaina dole mawlete kuna adama kuna kaina gumo kuma bina danzani minai zamne muguduru barala weturu babe ni ko ni digu barala afakuna tama ni baraka ta ga ne abu gamade
mai dali kai la kara mengara la te yara ya ni dure vida ni ma kono ma digi mananda kuma baida burde mengano jade baida kajola tro be men sa yala planin dari be kajola kala mere ke tunena kunu nani mugati dalillah haram saya juru dan mera ibri du ya bara tununa wa dumado zuguma da wala wi dari ni da sunugo wala sigi jene sala tunu ne ngi abele bra aya la bulu ne de jama digi tunu ne ala ka to la go yare na la mini du ya be mini mazma mamru la ri damra ni du na yiri digi kar ba bara wi ne te so sa o ne ma so ma yesi ni be to ma iro je di ala mo ba ta de so ma mangane bani wule numba fete so ma ide kamera turu ni wala no bani jugu digi ni wala ni shiro barza nga to nya kiningi ka ko ka sala sala a se du ya be ni buru da la ala be ni ya no bo bo ni ma fe na he ala ni diri sana se be ni zala banzra wala le di banza mu mro mro ra babarala jati na ni wala le sina ngere babarala rongo do ba go wala be ni jati ki na ma ke be wala le sabi ne de zara je ko ne bare ke ro le za nanga ko mro mro gila ko ne ngote la kamare ye kondro a kondro mi shaki a trola shaki dire kondro mawle a kondro be jombe a kondro manyina ngam dire kondro neza shaki ma dunu baga korono ja kondro manyina nga mune blale dunu jurulo dire kondro mawle jarini wala la nangu na jina di kondo mawle ni ngari nyame ni wala segi durengi nula sagala segi wa kedi alila ni ngari no di durela ko na bala ni kondo bi jombe ni blale na kanyo a foto segi a kondro bi jombe dire kondro lete dire kondro naba bani fa wala bani dugu fa wala ni ne ngi abri amadu jama ja shaki shuba tangu na wala ngle ni shuba bara shaki ja kondro bi jombe shaki ne bulo bele do jurulo ja te bala ji joy ori fati ni do no manda te shaki ja a mule blale ndanga no a kondro ndigi shaki ila shaki niko la ye ko mere bi jombe ate ko bo kondro ndigi shaki kolonja bere kasa a kondro ndigi yala kondro ndigi shaki jai bawulu la shubala sige baga sheki wela sheki kondro mba digini ko dunu nganyila kondro manyine nga ka sige mina wululu ete ja okere sheki bulu fo o kali bulu ni so bula sa kandro na mina wulula wela kaila sheki jine jugu tiki nula kondro bi jombe kondro bi sheki ni kitu kama ba mai brekla muda igimri kitu kama ye kondro bi jombe mule blame tu julo ja te bala shiba sheki ja to mori boga kondro bi sheki ne bre dale to na ma jibuti ni wala ne ju ja kondro bi jombe wa do ti mo ja shegi mi ko shegi ma dunu ba ka korono ye kondro bi jombe kondro ndigi shegi jangi ni kongo ma bi wori fa wori ba ja shegi
a kondro ndigi shaki ja jubela pepe no ja iteshi anaba a kondro ndigi shaki amule blade to duro ja na boye to shaki no dunga me ima loro mandigi pome tumungolo ma tigi kapo wasuro wasuro no ma banadama he kondro me jobe me ganye mari de ngala tigi ma mari te shi anare ma mari ko be ganye mrabujo asu de na te ben media de na visa da denge ne wale andre jambe jamu do ko te ben ya andre beriba ina dunu ba ka corona a kondro manyire nga dunu ne dimbo tigi pali jangine do segija wera sayino ne wale sigala dara sigala baiza bina dunze tununa bala zo bundo obrila salefu sa ko be mi sama lunga ndira yo salefu obrila bala zo bundo obrala ya hi ko ndira bi do be a ko ndira bi do be ko nyangi ne ko a ko ndira bi do be a kondro mi donge di kondro mawre a di kondro jagini ura kondro donge a donge jagi di kala a di kondro mawre a kondro mi donge na jaini ura ura blade to julo ja foto jagi yari sila ko ja kondro mi donge segini sege jai paula subara rena sayino aju sera tebe no parida tunugara jai ma tununga me amara siribe ibe amara kondro jobe ibiri siribe tununga segina grande maulela ye kondro be jobe sey ni ma dun nga me ba bra ido bari foga ni na ni mo di ni wa a kondro be gam a kondro be jami na e kono nga a kondro be gam a kondro be jami na e kono a di kondro no alhamdulillah an bɛ foli di cɛ ni muso denmisɛn fara maakɔrɔba kan a b'an filɛla waati min na min ye Togola TV sanfɛla ye n b'a bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ ye sababu de n'i y'a ye ne ye Togola TV la sɔrɔ bi ayiwa ka se ka patron Isaka dɔn o bɔra an karamɔgɔ Abu Karagaje international yɔrɔ de an bɛ foli di Cheikh ma an bɛ tu kɔnɔ anw kun tɛ soma ye anw ye animateur ye Buwake yan ayiwa min ye animateur Fuseni n'o ko animateur filani alhamdulillah n'i y'a ye n bɛ kuma la min nisɔndiyala an nana somɔgɔw ka kɛnɛ kan u y'an bonya ayiwa dɔnni ye dɔnni de n'i ye min dɔn i y'o dɔn ala ka min kɛ min a y'a k'o ye mais an bɛ profiter ka jɔn de fo nin na Togola TV international u bɛ baara ɲuman min kɛla Côte d'Ivoire kɔnɔ Togola TV ale déplacé la ka bɔ fo Abidjan Agnama ka na Buwake yan ka na soma denmisɛnw labɔ ka na dɔnnikɛlaw labɔ mun dɔlen don ka dɔ fara u ka dɔnni kan u ka se ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de kama an bɛ foli di Togola TV ma u bɛ baara ɲuman mun kɛla a y'o su ani tere i ye commerçant ye i ye dɔnnikɛlaba ye i bɛ fɛ ka dɔn joona i ka jija i ka ɲɛsin Togola TV ma Isaka n b'a fɔ a ka cɛsiri a ka adamadenya hasidi tɛ mɔgɔ jugu tɛ a bɛ baara kɛ de vraiment depuis Togola TV nana an fari fonna an ka kibaruyaw bɛɛ bɛ ye dɔnnikɛlaw bɛ bɔ kɛnɛ kan commerçants bɛ bɔ kɛnɛ kan fɔliw mana sigi a bɛ taa direct la bɛɛ b'a ye an bɛ bɛɛ fo ko hali bi ala ka barika don a la ala ka sini kɛnɛya di baara min bɛ kɛla ala ka barika don a la hali bi ala ka mɛn si la ala ka garisɛgɛ ɲuman di ala ka baara bɛ kɛla nafa dɔ de kama ala k'a nafa ala k'an bɛɛ nafa ala k'an bɛɛ dɛmɛ
ayiwa ni olu tun bɛ yen ka ɲɛsin k'a lase Togola TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka somaw bɛɛ lajɛlen fo ka donso bɛɛ lajɛlen fo u ka kɛnɛ kan o ye bonya min da animatɛrw kan an b'o fɔ ko ni ce k'o dansɔgɔ ko ni ko an bɛna aw bila yan Togola TV a ye jija a y'a kɛ a daga n'a ye. Assalamu alaikum.